An balimaw ni ɲankuma, bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko fanga sinamatɔn ale ni fasodenjɛkulu dɔ kɔni y'u bolo fara ɲɔgɔn kan fɔ k'u bɛna taamaba dɔ kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ bi jumadon Bamakɔ yan nɔ. O taama in senfɛ, ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko u bɛna u ka nisɔngoya jira wale dɔw la minnu bɛ tali kɛ min ye ORTM ye, ni o y'an ka jamana kunnafoni bulonba ye, ko kɔni ko ka dayɛlɛ maliyɛnw bɛɛ ye. Ayiwa, ni maa kɔfɔlenw kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu ka jate kɔni na, ko ORTM kɔni, an bɛ yɔrɔ min na sisan, ko a kɛlen bɛ fanga ni a nɔfɛmaw de ta ye, ko maliyɛnw bɛɛ kɔni tɛ se ka u kunna fɔ ni ORTM kelen in kan. Ayiwa, u y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'o bɔra yen, k'u ka laɲini wɛrɛ min ye min ye, ko min ye kalafili minnu bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ a tɛmɛ, ni o ye ayiwa président sigi ye, ko o kɔni ko ka kɛ jɛlenya kɔnɔ, ko jamana ɲɛmaaw ka ko bɛ kɛ cogo min na, bɛɛ sen bɛ se ka don nin kalafili ninnu kɔni ɲɛbilaw la cogo min na, namara ni ŋanamuŋanamu ko foyi kɔni o tɛ bɔ a la. Ayiwa, ninnu kɔni hakilina jiginna b'a jira la k'a fɔ kɔni ko ni maa kelen ninnu tun bɛna ayiwa taama kɛ sibiri tɛmɛnen min kɔni labanna ayiwa kɛlɛ la taamadenw ale ni an ka jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko o don finitigiw tun caman bɔra ni ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ. Ayiwa, u taara taamadenw yɛrɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la, u tun dalajɛlen bɛ yɔrɔ min na, ni taamadenw ka ɲɛmaaw tun bɛ yen, ni ka gazi caman fili u kan ani ka mɔgɔ caman bugɔ. O yɛrɛ senfɛ, kunnafonidila caman bugɔra o senfɛ. Ayiwa, o kɔni o kɛlen kɔfɛ, an ka jamana ɲɛmaaw ni taamakɛlaw ninnu kɔni ye ɲɔgɔn ye kunun. Ayiwa, olu kɔni bɛnna ko kan, u y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin taama in kɔni bɛ se ka kɛ, wa min ye finitigiw ye, ko u yɛrɛ bɛna caman bɛna bɔ cogo min na, u bɛ taamadenw yɛrɛ lakana. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a jira la fana k'a fɔ kɔni an ka jamana minisiriso min ka ko baara bɛnnen bɛ ayiwa lakanani ma, ni o ye ministre de la sécurité ye, ale kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko wale dɔw bilalen bɛ sen kan cogo min na kɔni ko kalafili minnu bɛ nalen an ka jamana kɔnɔ, ni o ye présidentielle ye, ko o kɔni bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na, ko ŋanamuŋanamu kana se ka bɔ a la. Ale kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni k'an bɛ yɔrɔ min na sisan, ko commission dɔ sigilen bɛ sen kan, ni o ye jɛkulu ye, ko ale yɛrɛ bɛ min ɲɛma, min ye kalafili sɛbɛnw ale olu ka n'u bɛ se an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se ayiwa bureau de vote ma ani vote yɛrɛ ka kɛ a kɛkuma la, ko olu bɛna ko bɛɛ kɛ cogo min na, nin baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ lakana kɔnɔ cogo min na. U y'a jira, ale kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan yɛrɛ, ko min ye ayiwa finitigi 11,000, ko olu de kɔni faralen bɛ ɲɔgɔn kan cogo min na kɔni ko élection in kɔni, ni o ye kalafili nataw ye, k'o bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na. Ko an bɛ yɔrɔ min na sisan, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, kalafili sɛbɛn minnu sera an ka jamana kɔnɔ ka ban, ko finitigi dɔw bɛ yen ka olu lakana, wa ko u bɛna tugu ayiwa ni kalafili sɛbɛn ninnu kɔ ka bɔ Bamakɔ ka se u seyɔrɔw la Mali fan bɛɛ, ko cogo min na kɔni a tɛ fɔ ko cogo si la ko u bɔra ka taa se yɔrɔ la u man se, u man ka se yɔrɔ min na. Ayiwa, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, ani cɛ ka kulomajɔ la.